Biye alamusaye juin kalo tile mugan ale ni duuru ye biye san 2026 min ye farafingalo ale tile 10 ye biye asura fala bi asura su ye an bamananw fɛ an bɛ kɔrɔfurani de kɛ i bɛ taa i bɛnnakaw i bɛnkɛdenw i bɛ t'olu kɔrɔfura ninnu ka di ne fala ye i bɛ t'i da i bɛ taa kɔrɔfurani n'i y'a daminɛ i b'u ka du bɛɛ fura k'a ban da ye k'i sigi k'i bolo fila jan a ye ni yɔrɔ jan wa fala ye ni waati segu bi de tun ye saga sen dundon ye nka Bamakɔ yan maa min ka sen b'a bolo bi o man ca dɛ wa sen a bɛ kɛ basi naji de ye bi an b'o timba ka sɔrɔ ka taa wajulu lamɛn Abdou Jire segu bɛɛ b'o dɔn Abdou Jire ka wajulu an bɛ to wajulu kɛyɔrɔ la Bakari Camu ninnu ka yɔrɔ an bɛ taa yen fana Sara Ture ale kɔni tun ye madrasa karamɔgɔba ye nka ale tun tɛ wajulu kɛ madrasa kɔni tun b'a bolo nka ale tun tɛ wajulu kɛ donc min ye asura ye jɔn minɛ fala a farafinama tun b'anw bolo min ni silamɛya ta in di kelen o kuma anw b'o matarafa kosɛbɛ nka morikalanenw ale ni munduri ka maaw Bakari Camu ka maaw ni Sara ka maaw olu kɔni tun bɛ a diinɛmanfa in olu b'o masaraba kosɛbɛ sabula bato o caman bɛ kɛ bi sudoya in na maa minnu sɔgɔlen don an na sa minnu bɛ k'an lajɛ k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'aw ni ɲankuma asura ala k'a timɛko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma bato minnu bɛna na k'a kɔnɔna k'u minɛ wa fala ni bɛ tumutu fana kɔrɔfurani bɛ yen fana han wa falaw fa dɔ ye bi tumutu n'an kun bɛ fala an kun bɛ sa o dumuni kun b'an bana ɲaamɛ woro kɔni kun b'an gɛn ka bɔ tumutukaw kɔni tiɲɛ na olu bɛ se ɲɛnajɛ la dɛ ɲɛnajɛ sugu sugu ka laada ta bɛ silamɛw ta kɛrɛfɛ a bɛ komi segu bɛ cogo min donc asura ala k'a timɛko ɲuman jira an na bato minnu bɛna k'a kɔnɔ ala k'olu minɛ fala ye wolomasiri tabaw olu ye wuli ka jɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔnkanbugukaw fɛ yen tuguni sunka marakalakaw fɛ yen baara in a kɛra kunna sini ntɛnɛn dɔ fana kɛra sofarakaw fɛ yen min ye halisa wolomasiri tabaw ka kiiri tigɛyɔrɔ fala ye kiiri dɔw fana tigɛra o ko kɛnɛ k'a ye min ye armée fana wulikajɔ ni cɛsiri hali bi maanifinw n'u bolominɛw la kɔlɔsili baaraw u bɛ k'olu mɔmɔliw kɛ jamana fan 14 fɛ n'an bɔr'o la CNT kɔnɔna na sɛbɛn caman tɛmɛna CNT fɛ bi fala ye k'a sababuya kɛ min ye CNT yɛrɛ ye u ka baara ɲɔngiri waati bini ka na se an da na don a la sa conseil des ministres kɔnɔna na badi ale tun ye musaka min ta k'a jira an ka jamana na n'an fɔra sa an k'o ta yaasa tuguni an bɛ se ka kuran sɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ ni sɛbɛn min bɔra conseil des ministres la fo CNT ka jɛn n'a ye ministre bɛ an ka jamana ale kuranko kunna ale taara sa ka taa min ye baara in ɲɛfɔli kɛ CNT maaw ye a yirala sa k'a fɔ ko kilowaati a bɛna min sɔrɔ a la 225 Bamakɔ n'a laminiw la k'a bɛna na ni sɔnɔgɔya ye kosɛbɛ énergie ka baaraw a bɛna na olu nɔgɔya sɛbɛn in a yiralen wasabulon maaw la fala ye maa 147 la maa 128 olu ko ka tɛmɛ ni sɛbɛn in ye maa si ma sɔn ka taa a juga la wa maa min yɛrɛ minɛ fana minisiri cɛmɔgɔ ale ye CNT maaw fo o kɔfɛ sariya sɛbɛn wɛrɛ nana CNT kɔnɔna tuguni seko ni dɔnko i b'a dɔn k'a fɔ n'i bɛ livre sɛbɛn ni hakɛ dɔ ka k'a fala ye o hakɛ k'o don bɛrɛ la sa ka se k'o sigi sen kan ani maa bɛ miiriya kɛ ka baara kɛ ka se ka hakili jagabɔ kɛ Mamu Dafe ale taara n'o fana ye CNT la min ye maa 125 sɔnna sɛbɛn in ye maa ma taa juguya la maa min yɛrɛ minɛ a yirala sa k'a fɔ sa premier ministre fana nagakɔrɔ ministre ale ni ministre min bɛ an ka jamana kɔnɔna na bi n'o ale de don kɛ premier ministre nagakɔrɔ ministre ale de taara sa sɛbɛn min bɛ yen n'o bɛ conseil économique et social ale kun kan ale maaw bɛ ta cogo min a maaw bɛ sugandi cogo min yɛlɛmali bɛ se ka don a la cogo min na min a ɲɛmaa bɛ se ka wuli cogo min o fana kalata kɛra o la fala ye a yirala sa k'a fɔ ko maa 125 olu sɔnna sɛbɛn in ma sɛbɛn in kɔrɔma donna maa min fɛ CNT kɔnɔna na o ye Mamani Nasire ye ale ye premier ministre nagakɔrɔ ministre ye min ɲɛsinnen don jamanaw calatigɛ jɛkulu ka ko ma ale ni mara kababɔli ni kalata ko o ko sinsinni ko hukumu kɔnɔna na baara in hukumu kɔnɔna na hali bi CNT la ministre bɛ muso ni du ni denmisɛnninw kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya minnu sigilen don sa n'o bɛ denmisɛnninlakaw kun kan ani fɛɛrɛ min kan ka sigi sen kan denmisɛnninw la tɔbɔtɔbɔ ɲuman an ka jamana kɔnɔ ale fana taara n'o sariya kisɛ ye a tɛmɛnen kɔ conseil des ministres la ministre n'o o ye
Jeneba sano na be jarala ka sirila faralai ale sebe in kokoroma do wasablo nyokola la ma kelenyi yere mine o masonga bibolo korota yi ma kemeni mugani nani ulugo ko sebe in ko akai abetalike musoni du demsani ale tokola ministry so ka hukumu konnana mahmud avenya fiyena tugumi amesika hakili jagabo ka tugumi na kasika bara oke hake munu me soro konnana ni droit d'auteur ko kata se seko ni dongo era tigila mawni hake munu ngaka uga hakili jagabo nuga bara hukumu konnana wasado keme ani mugani segin sona sebe makoi magma gabriel kata se minye bwakar sidibe ma ulu bela jile koni jekulu yesa jekulu me seko ni dongo ni kalango okuna sente konnana ulu ni mahmud afe ujara ka bara nge ko bela jele bi anyama me mamulo sa o maliki jawye ayira saga fo mi wasablo ye tle flan obna na bara nyongiri falai ni ala sona ma tarata na tai ni ala sona obna na bara dam na sente la nga soni sente re ka nga ta se na fiyo bola koyi nga ni kalo tle bi saba sebe munu me no to bu bolo jelo so ko tokola so konna na una na o sebe fana la fese ka soro ga bolo korota ke no oye conseil de ministre ale aka dogo la la nyogo nyeke bi falai la la nyogo Allemagne Équateur de nyana kele ni kele shede ni ba fa ga shaba kunu zade ko war ko nga kele ngon me kurusawa ndaro ko kurasawo oho ko war ga murube basuka na kumi tanga nunu na yani segara fi boga falai na segara na conseil de ministre keneka conseil de ministre la dala araba de aleka lajay ngani ndogo ko intakara bi alamsa ko nyama me mamuro sawo jumana ko tigi general d'armée asimi goitay baraw ulu hukumu konna sa sebe munumbe nulu kanga ga nyebla sebe unyi sharia yi uyolu dota minye joro odira makelema ministru ga bara kele ni bara bolo dale uyolu fana nyefo ka keni jamana ministri mbe sanu obe anga jamana soro ko kuna ministri d'etat lu seni sanu fala sono ga mbe ka sayasa juro ga segana ni balo anga jamana kono na mafu mako exoneration ale sebe mbe anga jamana kono no exoneration ko nyefo sa na sigira senga jue kalot le mugan nani samba fla ani tani segin sa ayira saga ko sebe ko are kunga folo ulu tumbora mi juin kalot le temps ale ni kele le temps fla samba fla mugan wulon fla andana saga ko sebe fla ni falai tiendo abefo mawnya na ko exoneration dira awma awtay jamana ba awde ba kana ni minawni douane ko tan srafe mi sebe munu misan munu be nunu ka nga sarawlu tan srafe sono ga ka awye srawa fana ka sa ya sa mi exoneration bara mi sa ka tugumi nga sebe andana ka ko maje bala ha maje mun bala tiendo ko ro exoneration de ma nga ko rote ko febela jide nga to o yelema mi nana do sebe na sawe ka ira saka fo fefe ko nimbe no ye douane na ka ga hagem sanu ya ko seve minam sega don tugo mi ina fo temuru ko kata se minan to ko taliko ma ani minan hage aleni u konona ko nu fombela jele ne exomine ko ma nga tuye de faso ga hage munu yolu ye ibolu sara sharia instebe falena nganara sunama yasa ga sega sharia sei anata sente la uluna fese alu sen sanu aleni ko ni sebe nyira premier ministre et président re aleni ga ko ministre no e baru kala tige ministre délégué ale ayira saka fo ko feramu sigilen kuna anga jamana konnana no be talike kala bulo wulili la kana ko la anga jamana konnana sa ko sharia sigira senga no ba makalo tle mugan saba samba fla ani nani san falai okuma o ya soro sa wulu masiri tabaw ulubu dana la kana jamana fantan nani bela jele fo lukanga oke ani basigini lafiya ko sigi senga bibi nduna anga gunga falai bekara wulu masiri tabayi ola sa shadak semi fleni ko fo yelama ka do ala koy yelama mina do ala sa baraka to nyuma o se ka sinsi to mina ka ka shara kurai mi baru kala tigi ale o nyebla sharia o kokoroma do bi conseil ministre la ministre mi me ni ale fana ministre d'état na le ka ko olu bela jene beneno faso ka chala tike jeglu ministre mi me fondation jamana de fondation kuna malikura ko ministre falai ale fana tran nyebla sharia yabla sharia mbatu sa gouvernement re fana bsaka fero sigi senga ka baraw ke ka sharia ta kulula waliya yani sente mawkana kana ka bo senga na finya bola sabula yira saka fo gomi sente soni uluka wasablo abna na datugu na dun datugura jamana ale ka nga baraw ka ni jamana wara nu nyanche mawka joro ko ka nga nyenebo mi mbani fu yo no fonctionnaire yo uluka hage ko ka nga nyenebo
wala sa octobre kalo yani o session dale che falai uganga na octobre kalo tle saba tle duru yani o che sa gouvernement yamare ala sa aga sega bara do ke tugamina yani nununga sei kana bara munu folenu u dandone nu u tsega sharia bela jiren tayina fo ni wasablu mo ga joro bela jiren me duma o tsega ke ministre me anga jamana tesra na boko kuna no abla jobie ale conseil ministre la donna saka voka me tamana lume ka ofi avec kalo tle muga ani kononton temeni mali ale gouvernement ani bangi misigre no farafina anga tle bi enfant fe ulu yubulu no do semana sa semana na to courant ka bo mi kuruba ka ofi ka sanzalama ka di énergie malima ale ka sigana na en fe benga sorola ko ga juru do ana o juru obta be sa se war milliard ta ani duruma mi ye juru nye abeta mi ye bang fe no e badi bara mi na to mi ye énergie mi ye kuruba ka ofi ale be saka ta courant ay ka isangla o samaka na no o ye falai o bara bela jire ka saka tilia sa o musaka se fa war milliard ta ani duru badi aloko ka bo di malima jorogota nasrala sa ministre so mimbe nobe soro ministre so aleka mamimbe nobe soro ministre so musaga war ko kuna falai no DFM o yelamana ka ke maye mami no toy colonel major Ablaye Ibrahima Traoré ale de taraka ke oye sanu aleka ministre so konnana ministre ga bara kelo hugumu konnana sanu ga bara bulodalo hugumu konnana mi ye premier ministre ye ale conseil ministre la donia falai ni sharia sebe talike sa girwiyala anga jamana kono ani awaliyaw koni ya taga jatemene fere kerengene sigira mali jamana fe mi me beredu girwiyala falai sebe abadamne samba flan muganu woro katase samba fla ani mugani segima koni ya jatemene bikambe gara girwiyo falai koni mamu tsaka fitoni ngefro ko ta girwu balanta ki jo sra dala ka fogo fi sabilillah premier ministre ka sebe na akoko wale me ka tasra min fe ka wanya mai ya sa ka se ka fere sigi mama be sa ko no ko ni bolo de sra falai mamu nu be nu ka kena unni na o se fla ka kena bolo fla ka kene ulu bela jele ulu kera deli kala uye tiado wati ka gele mi ye degun ye abarka ka boko sebe nga demson la ka fana taleno ka ken ko nye ka ke war yini so wiye premier ministre ka bataki ko nana ako ya sa ka se ka ni wale en kele ani ka se ka no ga do abara la gouvernement malde mela jele ke kelenyi fere min sigira sa girbuya sigilila berelanga jamana kono falai kabe talike malikura nyeta sira ka be mi samba fla ani biro ni sawama ana nyene bo sebe min sigira senga krengrena no baraka ngatilia samba fla mugannani samba fla bisabani saba ko obaro hugumu konnana maniviga hakeu ani manivi koloshili demsonu nga hakeu ni demsonu koloshili miye degun tali ka nyasi demsonu la ko maka sika dobola yirwali obsaka sigi senga tugumina mauka girbuya bo ka bara la ka ke ka bara kologiriye ku ba bara ma obsaka bo la tugumina demsonu fana gerebsaka ke ulla tugumina ka sika lu hakila famia ani kula koloshili bara ke premier ministre ka sebe ngona na falai akuye fere damado sigi senga koyi fere folo munye soro ya sa ka sika yakubaya mama baby ko o jolo ni sengolo la akanyini ka bara nyini nga duluma ubusugu dairi me soro bara mina miye du konnana sa dutugo kulu joro sinsi du konnana conseil ministre ayni kuma fana fo école somunu me no ye murikalanzo ye falai ko demega taga nyesi uluma sabula demsen nunu ngana ka doron tara murikala ron tanaka tlaga gerbu palan fana ta ko ko fero sigi senga miye bara nyesa abnana tarika ga nyesi dine nyamauma fere mbe sega sigi senga kalangota nasra fe yale ay no ye girbiya ale sega kele tugo na ko bolo du nyama ka bara nge hagli sigi basigi konnana premier ministre ale ka sebe la ni niye kwa kun folo min sigira senga sa obedamina nyina san konnana samba flan muganu woro katabla samba fla ani mugan ani segina ministre me jamana soro ko kuna ale conseil de ministre la dona saka ira ka foko en faveur bolo gouvernement nulu be jega musaka bara nyon fe ya sa sega juru soro sonogala tugo na falai kuluka laje duru na o kera Bamako kona na juin kalo tle mugan ani duru babu in senfesa jamana ko ni kimeli ke sa ka jatemino ke osra ka bara minge desamuru kalo samba flan mugan duru o ya yira sa kimeli senfe wakande ingonna na sa musaka medo ko dobe ka faraka abeka sinsi miye jekulu ye munu mago be se warma uluka waru dobe se ka sora kono koni ya taga jatemino bara mingera samba flan mugan duru konna na mamunu ngu jigira yore nga ka sega bara ke ni ka musaka yi minye kere jago kala la ko o chara koswe malion yere do soro ko ina ko falai musaka mi yere be bi ni yo ko anga juraw yo soro
miliyari kɛmɛ kɔnɔntɔn ani bi wɔɔrɔ ni naani kɛmɛ wolonwula ani bi seegin ani fila ko an y'o sɔrɔ koyi min ye musaka min bɛ yen n'o kɛra tunɔgɔya ko sanfɛla fala ye miliyari ba kelen kɛmɛ wɔɔrɔ ani kɔnɔntɔn k'o sera ka sɔrɔ jɛkulu in k'a ka baara bɛnnen don min ma sa farafinna dɛmɛ bɛ se ka kɛ cogo min na ni musaka ye ka se ka baarakɛdaw ni kɛnyɛrɛye tigilamaw k'olu senkɔrɔma don don minisiri bɛ an ka jamana tɛ siran ɲɛnabɔ ko kunna ale ko sa ko diɲɛ seleke naani tɔgɔ la jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ seko ni dɔnko ni kalanko kunna n'a jabagalen don faransilakaw fɛ yen n'o ye UNESCO fala ye ko Mali ale ye jɔyɔrɔ sɔrɔ o jɛkulu in kɔnɔna na jɔyɔrɔ sɔrɔ in bɛna ni nafa min ye Ablaye Diop y'i da don o la fɛɛrɛ minnu bɛna sigi sen an ka seko ni dɔnko n'an ka maanifinya taabolo an ka tabiya n'an ka adamadenya sinsinnen don fɛn minnu kan an yɛrɛ ka seko ani an ka dɔnko bɛ se ka don bɔgɔ bɛ se ka dɔn cogo min na ani nɔgɔya min bɛ se ka kɛ an ka jɛkulu ye ani jamanadenw ye min ye UNESCO kɔnɔna na ko a bɛna na n'o nafa ye Mali ka nin jɔyɔrɔ ye Diop ka fɔ la k'a sɔrɔla jamanaden caman ka wulikajɔ ni cɛsiri fɛ ani an ka jamana ni jamana tɛ siran ɲɛnabɔ so minisiri so o ka baara kɛlen hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ kuran ni jiko kunna ale conseil des ministres ladɔnniya sa ko min ye ba Senegal ye o layiriwali jɛrɛ belebeleba 64 kɛra an ka jamana kɔnɔ jɛrɛ in senfɛ sa Mauritanienkaw ka minisiri tun bɛ yan Laginɛ ani Senegal jamana 4 ka taa fara OMVS yɛrɛ ɲɛmaaba kan baabu ye tali kɛ mun na sa min ye OMVS bolofara min b'an fɛ yan n'o ye Manantali ye ale kuranko bɛ se ka sigi ba la cogo min baara belebeleba min bɛ se ka sigi ba Senegal sanfɛ ka se k'a tɔnɔbɔ i n'a fɔ ka kɔji ka bateau boli a kan ka na anw sanfɛ jamanaw la o baaraw fɔra degun minnu yera baaraw la ani yɔrɔ minnu bɛ yen bi n'o minɛn minnu b'u bolo n'u bɛ ka baara kɛ n'olu ye olu la kurakuralen ani olu faleniko kumaw ani kuranko k'u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na ba Senegal tɔnɔbɔko ɲuman ko k'o sigi sen kan maa si kana jɔ i niyɔrɔla ko la minisiri min bɛ jamana kɔnɔ jagoko kunna fala ye ale conseil des ministres ladɔnniya sa ko jɛrɛ belebeleba 4 na AES jamanaw tɔgɔ la ani kɛnyɛrɛye tigilamaw o kɛra Wagadugukaw olu fɛ yen baabu in kɛnɛ ka sa bɛn kɛra fɛn caman kan a fɔlɔ ye min ye sa u ka fɛɛrɛ sigi sen kan kuntilennaw ka kɛ kelen jagoko ta nasira fɛ ka bolodi ɲɔgɔnmaw sigi sen kan min ye sanni feere ani ka wulikajɔ kɛ ka taa i dayirimɛ ɲini min ye jamana saba in kɔnɔna na ko ka o nɔgɔya u ye fɛɛrɛ fana sigi sen kan sa min bɛna na to u bɛ to ka kuma ɲɔgɔn fɛ waati caman ka fɛɛrɛw sigi sen kan min ye AES jamanaw kɔnɔna na jagoko ta nasira fɛ ale ni sanni feereko ta nasira fɛ u ye laɲini fana kɛ sa min ye fɛn ladege dilannaw ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔnsitigilaw kɛ AES jamanaw kɔnɔna na u bɛ se ka kɔn cogo min na ɲɛmaaw y'a jira sa k'a fɔ ko kɛnyɛrɛye tigilamaw fana sen yera jɛrɛ in na o y'a to sa hakili jagabɔ barika bonyana ka tɛmɛ gouvernement yɛrɛ ta kan min ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ fana sa taa ni ka segin ko sirabaka ko k'u ye kuma kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan minisiri bɛ an ka jamana sigidaw kunna saniya ani yiriwali kuntalajan ale conseil des ministres ladɔnniya sa o sa fɛɛrɛ kɛnɛ min bɛ sigi an fɛ yan n'o ye dɔgɔkun 2 jɛrɛ ye n'an b'a fɔ o ma ko 15 de l'environnement ale ta ko 27nan baara min kɛra Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ baara minnu sera ka kɛ o kɔnɔna na ale y'i da don o la yɛlɛmaba minnu ɲininen don bi waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ale ni waati yɛlɛma don minnu ɲɛnɛmayara a ye ji la nin bɛɛ lajɛlen sɛnɛ kan fɛɛrɛ kura minnu jigira jamanadenw fɛ ani lajɛ in hukumu kɔnɔna na maaw ye kuma minnu fɔ an'u ka laɲinibaw u y'u da don o la u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye wulikajɔ 100 u sera k'o kɛ Bamako ani Mali marabolo caman na yaasa wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na an ka sigidaw bɛ se ka lakana minisiri min bɛ yen ni ale bɛ jamana kɛnɛya ko kunna colonel major Asaba Jalo a ye conseil des ministres ladɔnniya sa min ye bana ye n'o ye dengue ye ko kɔni tɛ ka bɔ a nɔ na fɛn tɛ ka fara a kan fɛn tɛ ka bɔ a la o la sa min ye bana in ye ko maaw kɔni k'u hakili to u yɛrɛ la jamanakuntigi ko ten ko min ye bana kunbɛn k'an k'o matarafa o ka fisa ni bana furakɛ ye yaasa jamanaden bɛɛ lajɛlen kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na conseil des ministres Bamako juin kalo tile 25 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma
Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ati dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Aw bisimila u tɛ lafiya la ni ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare